Mangayo aniche da banda kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma Ambalma Shirifla Flebaro Mali kono ani Mali koka ka wale nyuma do foli ta ka nyeshi awma ka wala doniya ka fokoni Anthony anga jemukan konna na jemukan mi namba wele ko Ciwara nabi senekelaw baga maralaw monikelaw yiriturlaw abe wele blani bela jelema bi alhamdulillah Ciwara ayansi dugumina oye sambaya nabi mayina commune fe bi alhamdulillah ani dugutigi ka farafemi ambalma ke Bakari Sidibe nale re senekela bay abe sambaya dugu kona anale bina je ka masala nonu ke nyogo fe malma dugutigi assalamu alaikum wa alaikum salam wa itogo ni jamu ne to chemugo jango ne be bo jetawali sigida senebuguda de sambaya yo sambaya de seneke buguda de seneke buguda do jetawali seneke buguda abe mayna commune o dugutigi ne o dugutigi bismillah anga kene konnana ngali fala mi na mena kila o de eka dugu asigiren don fin du mandika dugu asigiren don fin du mandika alhamdulillah ya ningai ga kuma jabi me foli di Sirifla mo ma folo barsa olde kamiria ta ka do wula kono ka senekela bawla bo wala sa nyekuye o yoro ne ma dansoro la o content o bena ya fam samba ya sigilembe tiga senede kan ani nyerma ani sanyo ani sho samba ya sigilembe ani kaba an sigilembe o de kan samba ya sigilembe o de kan o seneli o de sene kusobe ambo de sene kusobe yalwa awa dugu sigituma clinici sanche eko ki dugutigi joli temena dugin kone bon samba tu viens forêt classée de asigi mamme parce que forêt classée tundo bon on moqué ou de a déclassé o kera ose forêt do tumbe baflabe ko sako bon o ya nyini o de fait parce que dugukolo mundo dugukolo barkalendo donc o ya nyini ose forêt o fait pour que be déclasser ka ke senero bon presque jamana saba benyoro de yanya barinta bambugu ani nyambia ol de benyoro yanya frontière saba de be benyama bambugu olu voilà dugu do bambugu e jamana de do bon ol de benyoro yanya ou be de frala nyonga ka nyini pour que be déclasser mais to nu ka bo forêt classée ala parce que du kolo nafa ga bo senero ko yu bon ou bena kan ka papier ou la trabaflabe mais to nu war asele war bo yoro ma pour déclassement to nu yi sembo jetewal de war bo c'est pour cela il y a un sabena jetewal fait notre jamana saba de benyaro do yo bon o mo ba follow o de tunye yansigi mais wula tukuni wula fuga yambla pe parce que a fin tunga a tieni fin tunga ja bon on de labana ka reprend ne moke do mfa koroba do be ko mbenge ko Musa Kama afle dutigi yala jetwal sisa o de nana ka asigi tukuni mo saba bon maintenant le fana jigina o ya soro ne na lenkurado ay nege dutigi yola mais a folo sigi chani yere la nere to kalamate parce que o mané soro ya e o de do ala saba so tikele ay tigere foga dugutigi ay te do fara tigere ka Sidibe no ibora ka dugutigi lame ko duguti dia dugutigi ko dugutigi nyuma aye on bismillah Sirifla Jabarani aye on bismillah bi aka dugu konnana yasa on anga je ka masala nyogon fe ka bo Bamako kana se aw fe am kana lage aw be bara minaya digu mun baw kan ani aw ka bara aw mago be fen jumena yalwa bara mi se ka nya tugumna krofo damnena ibi togoni jamu fo flel ke bagoy Mali kono ani Mali kokan be ka do ka fo bi ambe sambaya wa Sidibe ambi ka du kono ika chike worola ibi se ka kuma kan jume de fo jemu kan damnena ka don ka fo bi ambe ibi bismillah alhamdulillah
tanga ini ala fe ka bɔ setane tɔrɔ ma setane bɛ kunnagoyara an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a tɔrɔ ma o na an sɔlilen kɔfɛ kira sanuman kan an b'a ɲini ala fɛ kira n'a somɔgɔw ala ka kisi ni nɛɛma jigi an b'a daminɛ ni ala tɔgɔ ye ala min ka bon ni belebeleba bɛɛ ye wa ala min y'a daminɛ daminɛ b'ale de bolo o kɔ tɛmɛni kɔfɛ ka bɔ ye laban b'ale de bolo o la an b'an sinsin ni ala tɔgɔ ye o la an bɛ an bangebaga fila fo parce que an ka diɲɛ labɔ sababu a kɛra olu de ye n'o olu tun tɛ bi an tun tɛ sigi yan o la an b'u fo minnu taara ka ɲini ala fɛ ala ka hinɛ u la minnu b'an bolo ka ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya ala ka a di an ni u ma o la o kɔ tɛmɛni kɔfɛ ka bɔ yen an b'an ka dugutigiw fo parce que n'i y'a mɛn k'a fɔ ko dunan kita ani ba fila bɛ kelen de don n b'a faamu wagati min na an bɛɛ ye raison kelen mɔgɔ ye ni sanga ni nan tɛ cogoya da la nka raison kelen mɔgɔ aw bɛɛ kelen de mais n'i bɔra déplacement kɛ i bɛ taa yɔrɔ min na i bɛ taa min sɔrɔ yen o de ye i jatigi ye o la ka daminɛ Musa Kama ma ka taa se Sanbaya ye sigida 4 de a sigida 4 ni dugutigi an b'a bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun sigilen filɛ an da fɛ nin ye ni o ye kɛmɔgɔ jango ye an b'a fo ka a tanu parce que dunan tɛ se ka kɛ fosi ye ko fo jatigi ɲuman o la an bɛ a fo o la ka a barikada o la aw min yɛrɛ nana ka aw fo ka tila ka segin ka aw fo dantɛ ala mais an bɛ ala tanu ni belebeleba jumɛn ye parce que ala sɔnna ma ka anw ka sanga ko ni an karamɔgɔ ka sanga bɛn o la an bɛ ala fo o la kosɛbɛ ka ala tanu ka ala barikada ko ala ni ce hali na danna o dɔrɔn ma an ka ɲɛnamaya la an tɛ dan sɔrɔ ala la n'an sera ka ala tanu o la ka tilen ka ala tanu la ala sɔnna ma ka an ka sanga ko ni an karamɔgɔ o ni an fa o ni an jigi o ni an ka imami ala sɔnna ma ka an ka sanga ni o ka sanga bɛn o ye kabako ye ne bolo n tɛ dan sɔrɔ kabako min na mais ka ɲinini kɛ ala fɛ dɔrɔn ala min y'o kɛ sijan bɛ ala bolo kɛnɛya de bɛ ala bolo labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o di an n'an karamɔgɔ ma ala k'o di an n'an fa ma ala k'o di an n'an jigi ma sabu jigi gɛrɛ tɛ anw na diɲɛlatigɛ la tuguni ni an fa tɛ n'o ye Sek Serif Usumani Madani o la an bɛ ala tanu ala ka ka denbaya kanda a den minnu bɛ yen a mana dan yɔrɔ o yɔrɔ la an bɛ laɲini kɛ ala fɛ ala ka den ninnu tɛmɛ ale ka yɔrɔw kan ala k'an yɛrɛ kɛ ko mɔgɔ ɲuman o la n'aw ye ɲininkali kɛ an tɛ se ka fosi fɔ ko fo ala ye an kɛ min ye an bɛ kuma n'o dɔrɔn pe de parce que ne Bakari n tɔgɔ ye Bakari n jamu o ye Sidibe ye n bɔra muso fila la Hawa Sidibe ani Haya Jalo n bɔra fa min na o ye Mansa Sidibe o bɛɛ de filɛ kɔrɔnin ye o la an bɛ ala tanu ni o barika ye donc n'i y'a mɛn an sera yan bon sɛnɛfɛn kelen sɛnɛli ma ne lase yan parce que ne fa ma n bila fosi la n ka ɲɛnamaya la fo sɛnɛ bon n yɛrɛ fɛnɛ ma fosi fɛnɛ kani o fana kɛra sɛnɛ ye ne bɛ sɛnɛfɛn nasɔn bɛɛ sɛnɛ a sirilen tɛ ko ne n'o tiga sɛnɛ dɔrɔn na n bɛ tiga sɛnɛ n bɛ ɲɔ sɛnɛ n bɛ malo sɛnɛ n bɛ bon ni sera n ka jardin kɔnɔ a b'i n'a fɔ n tɛ nin fɛn nin si sɛnɛ n bɛ baara min kɛ o ye jardin de ye ni yiri bonyana bolofara bi caya kuma fɔcogo kama a bɛ se ka kɛ dɔ b'a fɔ ko n bɛ ka kuma ni cogoya dɔ ye o tɛ kuma na cogoya dɔ kosɛbɛ parce que ni ne ye sɛnɛgalɛ ye n b'a ɲini sɛnɛfɛn nasɔn bɛɛ n ka denbaya k'a domo o yɛrɛ naga kɔrɔ nka u bɛ taa min ɲini kɔfɛ o kana caya o ye n ka laɲini ye n bɛ se k'i ka kuma jaabi min na o ye o diyara n ye a ye tɛgɛrɛ fɔ fulakɛ kun a ye dɔɔnin wɛrɛ fara kan ani Sidibe an n'a bɛ ka jɛ ka masala ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ Sidibe y'a yira k'a fɔ i ka baara kɔnɔna na n'o ko bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen bɛ sɛnɛ de ma i bɛ fɛn caman sɛnɛ i bɛ tiga sɛnɛ i bɛ malo sɛnɛ i bɛ kaba sɛnɛ i bɛ nakɔfɛnw kɛ Sidibe an bɛ se k'a dɔn bi Sanbaya kɔnɔna na yan bi e bɛ nin fɛn bɛɛ lajɛlen sɛnɛ nka fɛn jumɛn de bɛ nin kelen kelenna bɛɛ la i kɛlen don ka i kɔ da min kɔ la kosɛbɛ ka tɛmɛ nin tɔ bɛɛ lajɛlen kan o
o ye fɛn jumɛn bon alhamdulillah ni kɔni ko denbayatigi kɔni ma k'a ye kɔgɔ la min kɔgɔ la bon o kɔni ye balo de ye o ni fɛn fɛn ko du kɔnɔ ko salamu aleykum ni balo ma fɔ ko salamu aleykum a bɛɛ bɛ taa donc a tɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔrɔ n kɛlen don ka disi la min na o de ye ɲɔ ye o ye ɲɔ ye o ye balo de ka daminɛ ɲɔ la ka taa se kaba ma awɔ ninnu ye ɲɔ bɔrɛw de awɔ keninge walima jumɛn de keninge b'a la comme sunanw saɲɔ b'a la an b'a fɔ saɲɔ o b'a la kaba b'a la tiga yɛrɛ b'a la aw yɛrɛ ɲɛ filɛ nin ye tiga la olu filɛ nin ye fɛn kɔnɔ mais comme n bɛ se k'a fɔ tiga baara yɛrɛ ma daminɛ n fɛ ko in ma fɔlɔ parce que n baara na cogoya kama tiga baara o ma daminɛ fɔlɔ i ka sɛnɛ kɛ dugukolo la yan yalɔ i bɛ sɛnɛ kɛ hectare joli kɔnɔna na an bɛ don min ko bi i bɛ sɛnɛ i ka ɲɔ foro fara kaba foro fara tiga foro kan a bɛ taa hectare joli la bi e bɛ baara kɛ yɔrɔ min na bon tiɲɛ la nkalontigɛ bɛ daba kan wale n tɛ o dɔn n t'o dɔn a ka ca kɔni voilà bon n ko cɛ in yɔrɔ tɛ n ko t'a dɔn k'a fɔ n bɛ sɛnɛ kɛ ni hectare hakɛ min ye bon ni n ko ko n bɛ fɛn fɔ o ye nkalontigɛ dun bɛ laɲini de o tɛ hɔrɔn baara ye mais an bɛ fulaw de dɔn ni misi maraw ni bagan maraw ni saga maraw mais fula sɛnɛkɛla Sidibe i ka gindo ye jumɛn bon n'a y'i diya an bɛ taa n ka wɛrɛ la alhamdulillah n bɛ se ka taa wɛrɛ la misiw fana bɛ yen misiw bɛ yen ni ala ka diɲɛ ye inshallah aw tɛgɛrɛ ni fɔ Sidibe dugutigi e ye dugutigi Sidibe b'i ka dugu kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ sɛnɛ kɛ a bɛ bagan mara kɛ a bɛ fɛn caman kɛ yalwa dugukolo ko la aw dugutigilakaw aw kɛlen bɛ ka nɔgɔya jumɛn ta ka ɲɛsin Sidibe ma ale bi fɛn min ye laɲini min b'a bolo yaasa o ka se ka sabati bari sɛnɛ n'i ko sɛnɛ i b'a fɔ dun ka fa an bɛ don min ko bi ɲɛ b'a la cogo min na i n'a fɔ dun ka fa o sabatilen bɛ yan kɔrɔfɔ hakilina jumɛn b'i bolo ka fara Sidibe ka nin kɔrɔfɔ ninnu kan alhamdulillah i ye ɲininkali mun kɛ bon Sidibe kelen to ye Sidibe de fɔlɔ nana yan dunanw nɔ bon n'i y'a jate minɛ o ye dugu o dugu de ye mɔgɔ fɔlɔ mun bɛ na olu bɛ dugukolo sɔrɔ u sago la bon labanata mun bɛ na sa gɛlɛya bɛ se ka don olu ta la bon Sidibe de fɔlɔ nara sigi la ne kɛrɛfɛ dunan kunda n'i y'a ye a ka dugukolo ko warala sɔrɔla o yɔrɔ fɛ parce que an tun tɛ limite ba kɛla a kow la mais jama cayalen wala k'i ɲɛsin e bɛ taa nin parti la o de tun bɛ yen mais sisan an bɛ k'a suma yɛrɛ k'a di dɔw ma i y'a dɔn gɛlɛya nana dugukolo ko la komi n kɛn bɛ mun fɔ dɔrɔn ale kelen tɛ mais anw kɛn b'a ɲini de vraiment sɛnɛ ka yiriwa an ka dugu la dugu fana tɔgɔ ka taa o dun o hukumu de kɔnɔ aw filɛ ka na parce que aw ye kuma dɔ de mɛn n'aw nara o wala bon yɔrɔ kama an fana y'a lawuli o de ma pour que dugu bɛ lakolon o de don ala sago sago aw tɛgɛrɛ fɔ dugutigi dugutigi i ka yamaruya kɔnɔna na an bɛ an balaka kelen wele ale fana ka na dakuruɲɛ fila fɔ musolakaw tɔgɔ la o de ka ɲi an balimamuso an bɛ sanbaya min bɛ Mayina fɛ Ansaru ka muso ɲɛmɔgɔ ye an bɛ Sidibe ka cakɛyɔrɔ la nin waati in na Sidibe sɛnɛkɛlaba don an ɲɛ bɛ ɲɔ bɔrɔw ni malo bɔrɔw ni tigɛ bɔrɔw ni gan bɔrɔw caman na yalwa sanbaya musow aw fana ni ma fili ni ma ɲina aw fana sɛnɛkɛlaw ye aw cɛsirilen don kosɛbɛ yalwa aw b'a fɛ ka kɛ Sidibe ɲɔgɔnna yan o ye ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan yalwa sanbaya musow aw bɛ sɛnɛ de kɛ walima aw bɛ nakɔ sɛnɛ de kɛ walima aw ta ye jumɛn ye walima degun min fana b'aw kan i k'a fɔ bi diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'i la bi i y'a mɛn degun b'aw kan i b'a bɛɛ fɔ yan bi ni Ala sɔnna ma fura bi sɔrɔ a la kuma b'i bolo i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ. Salamu alaikum wa alaikum salam. Awa Jalo. A ja gɛlɛyara san. Ala Jalo. Burama Sidibe o fudumuso. Burama Sidibe o fudumuso. Komi ni ɲɛ kɛnɛ ka yan an ɲɛ Sidibe le la kɛnɛ kan hamina min b'an na o ye mansinko hamina de ɲɔsi mansin o mana bɔ yen denmisɛnnin na karanko
o y'an hamina ko de sɛnɛ ko dun o t'aw hamina ko ye ye hamina ko de ɲɛ sɛnɛ fɛnɛ la hali nakɔ baara ɲɛdɛli fɛnɛ dɔ kɛlo dɔ ani kɛnɛya kɛnɛya so mɔgɔ le ɲinina nakɔ b'aw bolo ɲɛdɛli le nakɔ baara la ɲɛdɛli ka nakɔ bɛ min kɔ bolo fɛ aw ye mun ni mun sɛnɛla kɔnɔ nin jabal le sɛnɛla nal dɔrɔn nal fɛn jumɛn ɲugu fura ani njaba ne bɛna dɔɔnin fɔ yan sigi kan sisan an tun bɛ se yan wagati min kama an nana cɛ mɔgɔ jango kelen pere sɔrɔ n'o y'an ka dugutigi ye a ye tɛgɛrɛ fɔ dugutigi kun o mana bɔ yen mɔgɔ min nana an filanan kɛ o y'a furumuso Fanta Dansira o nana an sɔrɔ yan an bɛrɛla yan wagati min kama o b'a sɔrɔ yan bɛɛ tu i sigilen bɛ du kɔnɔ i ye mɛ sogo la o bɛ k'i lajɛ i bɛ tobili la sogo wara filɛ ni ngɔni o tuma an lajɛ an bɛ tobili la ne tun tɛ siran o ɲɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la aw ka yan dugu nin a yiriwara bi kosɛbɛ o diyara an ye mɛ min gɛlɛya bɛ musow kan yan sisan o ye mansinko ani ji ɲumanko tiɲɛ yɛrɛ n'o sera k'o dɛmɛ ji ɲumanko la o bɛ diya an ye kosɛbɛ mana bɛ kɛnɛya bɛ sabati ji ɲuman de bɛ yen n'aw tɛ ji ɲuman kan ka min kɛnɛya tɛ se ka sabati wa an bɛ jiko gɛlɛya la dɔɔnin a bɛ se k'i jija o kan o filanan o ye ɲɔsi mansinko ye n'a sera k'ale dɛmɛ ɲɔsi mansin na o fana bɛ diya an ye a sabanan o ye zaridɛnko ye aw ka se ka zaridɛn ɲuman dɔ ɲini k'a lase an ma o bɛ diya an ye wa kuma bɛ ne fɛ ko f'aw ɲɛna Sirifula nale yan bi o diyali ya Sirifula nale a diyara an ye kosɛbɛ a bɛn'i ma a bɛnna an ma yɛrɛ yɛrɛ de dɛ i nisɔndiyara nisɔndiyara kosɛbɛ kosɛbɛ i bɔra ka sanbaya musow i bɔra k'u ka kumakanw bɛɛ lamɛn e ni Sidibe ne ko nin kɛnɛ in kan yan e nisɔndiyalen bɛ kosɛbɛ ni ma fili ni ma ɲinɛ i bɛ se ka mun de fɔ sanbaya musow ka nin kɔrɔfɔ ye ka fara nin kan u ye fɛn minnu fɔ aw cɛlakaw aw yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bɔ a la anw kɔni anw nana anw b'a ta k'a lase diɲɛ mɔgɔ ma ni Ala sɔnna ma n dalen b'a la Ala ka jɔn ɲuman fɛn fɛn bɛ na nin ye a ka ca Ala fɛ aw na fura sɔrɔ aw ka kow la i bɛ se ka dakuruɲɛ fila jumɛn fara musolaka ninnu ta kan. Bon musow la ko presque an b'a kan parce que u ye projet dɔw monter n'o ye sɛ mara projet ye u yɛrɛ ɲinar'o kɔ n'o tɛ u y'o monter sɛ mara u b'a fɛ ka sɛ mara kɛ u y'o monter bon dɔw ye jardin monter nin projet fila in bɛɛ montera mais a si ma abouti fɔlɔ dɛ an b'a fɛ sisan ni dɛmɛbagaw sɔrɔla pour que k'olu financer quoi parce que u montera ka taa sanfɛ mais o financement ma sɔrɔ donc an b'o o position de yɔrɔ ta cɛw kan y'u dɛmɛ u seko bɛɛ la parce que réunion wo u bɛ cɛw wele u bɛ t'u lajɛ u kan k'u bilasira cɛw kɛra appui conseil ye bon ninnu b'a dɔn n'a baara fana sera parce que u yɛrɛ y'a fɔ ko cɛw bɛ biriki gosi pour que sɛw marayɔrɔ o fɔra bon cɛw y'o layidu ta cɛ dɔ bɛ yan ko Seyibu u ka baara koɲɛ caman b'o de bolo donc aw bɛ se ka araw ɲininka u ka baarako taasira la n'o tɛ cɛw b'u dɛmɛ na dɛ n'u ye fɛn fɛn fɔ u bɛ dɛmɛ bon machine ko mun filɛ nin ye machine dɔ degenna ka na mɛ o tun tɛ machine kura ye a ma mɛ a tagara n'o tɛ vraiment musow la gɛlɛya fanba ye machine ko in b'a la parce que hali baara tɛ kɛla ka ɲa y'a ye baara tɛ ɲɛ sɔrɔ susuliw ni fɛnw bolo tuma dɔw u bɛ na su fɛ de ka susuli kɛ ka tobili kɛ bon y'a lɔ a ka gɛlɛn a ma nɔgɔn kosɛbɛ bon yan baara fanga ka bon ni machine sɔrɔlu ye vraiment o de ka d'an bɛɛ ye. Bakari i bɔra ka musow ka kɔrɔfɔw mɛn dugutigi yɛrɛ ye dɔ fara o kan nka yanni an ka ɲininkali tɛmɛ la an bɛ mɔgɔ dɔ bɛ an nɔfɛ kɛnɛ in kɔnɔ bamananw ko yanni ka f'i jɔ ni kunnadi ka f'i sababu ɲuman Solomani Danbele m'a ɲina fa u ka tɛgɛrɛ belebeleba fa kun a ye dɔ fara a kan a ye dɔɔni fara a kan a y'a bila dan na Solomani Danbele m'a ɲina président depuis dugu jɛra vraiment k'a daminɛ kunu kana bila fɔ bi la a ye an bisimila bonya ani karama kɔnɔ an ka se yan a sababu ɲuman bɔra ale la n b'a fɛ k'a ɲini aw fɛ hali bi aw k'o tɛgɛrɛ fɔ Solo ye
Voilà, si ça o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Bakari Sidibe bi diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ɲɛ b'i la bi i ye sɛnɛkɛlaba ye an y'i tɔgɔ mɛn i tɔgɔ ye kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ ne ko mɔgɔ min tɛ e Bakari Sidibe dɔn Samaya yan n'a b'a fɛ k'e Bakari la kodɔn sɛnɛko binakun kan e ka kɛ misali ye ale ma walima ale tigi a b'a fɛ ka don sɛnɛ la nka a ti sɛnɛ ɲɛdɔn e bɛ se k'a bilasirali kan jumɛn f'a ye a ka kɛ e ɲɔgɔnna ye bi sɛnɛko binakun kan. D'accord. Yo min fɔ o diyara n ye ni ko ne ka kɛ misali i n'a fɔ mɔgɔ gɛrɛ ma bon sɛnɛ ko ka ca sɛnɛ ko ka ca kosɛbɛ parce que ni tilema bɔra sa i b'a fɔ ko nin wagati nin de ye sɛnɛkɛ wagati yɛrɛ ye parce que sɛnɛ ye wagati bɛɛ de ye wagati kelen t'a la non wagati kelen tɛ sɛnɛ la mais ni i ko sa k'a fɔ k'i bɛ hectare 2000 labɛn sa o bɛ nɔgɔ dɔn cogo di ko f'i k'o de planta foro bɛ labɛn tilema fɛ de bon n'a ma ni foro bɛ labɛn tilema fɛ o kɔrɔ sanji dun bɛna samiya fɛ lɛ est ce que wagati kelen b'a la o kɔrɔ wagati bɛɛ de don sɛnɛ donc a tɛ taa ɲaga kɔ ɲaga ye belebeleba ye sɛnɛ la mais n'i y'a kɛ donc kɔni i bɛ se k'i fɛn domu fɛn min ye i halala ye sɛnɛ ye mɔgɔ cɛsirilen baara de a tɛ se ka kɛ ko f'i ka cɛsiri bon an dun ye cɛsiri ye jɔn na o ye an karamɔgɔ ye parce que ale ka cɛsiri de kama aw sera yan ale ka cɛsiri de kama nin kɛnɛ in sigira donc n'an y'a fɔ ka taa ɲɛfɛ cogo cogo an bɛna tɛnku min na o ye an fa o ni an karamɔgɔ ye n'o ye Sek Serif Usumani Haidara o la nin kɛnɛ sigilen nin tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka kɛnɛ nɔ ye ni Haidara ka kɛnɛ tɛ ala ka an wasana a barika donc kɔni an kɔni ne kɔni bɛ min yira ne de kɛrɛnkɛrɛnna nin kɛnɛ in kama sinon mɔgɔ ka ca a bɛɛ bɛ baara kɛ ka tɛmɛ ne kan mɔgɔ ka ca sɔrɔ b'u la ka tɛmɛ ne kan mɔgɔ ka ca se b'u ye ka tɛmɛ ne kan nka seko in tɛ ala yɛrɛ n'a ko k'a bɛ min kɛ a b'o de kɛ mais min kɔni yira bɛɛ lajɛlen na dɔrɔn an ka baara kɛ n'an ye baara kɛ a ɲali o bɛ ala bolo o bɛ ala bolo mais fɛn mun bɛ ka sɛnɛ yɛrɛ goya ni Bakari ye bi mais se gɛrɛ tɛ n ye n'o tɛ n'a sɔrɔ ni o tɛ n bɛ sɛnɛ bila pewu o ye bɛɛkanko ye bɛɛkanko ne filɛ nin ye ne ka pogotigininw bɛ bila kɔnɔ o tɛ se ka na n'u nana sa bɛɛkanw b'a fɛn bɛɛ ban pewu donc mais ni ko i bɛ taa se yɔrɔ min na kuma ka gɛlɛn mɔgɔ min n'a fɔra k'a fɔ ko ka dumu ka fa ko ka sabati Mali kɔnɔ mɔgɔ jumɛn bɛ jira ko sɛnɛkɛlaw mais ne bɛ a miiri est ce que Bafula bɛ sɛnɛkɛlaw sen bɛ Mali dumu ka fa sɛnɛkɛlaw la ne bolo o t'a la o mais n'a sɔrɔ n'u b'a la vraiment an degunnen don yan an tɔɔrɔlen don parce que n'a fɔra k'a fɔ ko tigɛsen banni san tɛ ko tanumana k'a sɔrɔ k'e la sɛnɛfɛnw banna est ce que e ye sɛnɛ kɛ mais i ma sɛnɛ kɛ o baganw de bɛ taa aw ka sɛnɛ kɛ fɛn baganw bɛ taa dumu ni i bɔra sa i bɛ taa sɔrɔ sini bɛ se tuma n'a sɔrɔ fɛn tɛ yen tuguni o ye gɛlɛya belebeleba ye donc ka wele lase bagantigiw ma jɔyɔrɔ bɛ se ka ye anw na cogo min na an ka sɛnɛfɛnw kisili la bɛɛ ka sira kan ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na fɛn min gɛlɛya belebele bɛ n kan o ye nin hakilina ye vraiment parce que ni ko sɛnɛ a tɛ taa minɛn kɔ sɛnɛ mako bɛ minɛn na kosɛbɛ sɛnɛkɛ minɛnw bi n'a fɔra bi k'a fɔ ko tracteur bɛ n bolo bi n dalen b'a la a bɛ fɔ ɲagɛrɛ ma ni si tɛ donc tracteur ko b'i ye non bi kɔni ni ye n da n bɛ miiri tracteur ko la ni n wulila n bɛ miiri tracteur ko la hali ni n'a bɛ yɔrɔ min na ni n ye n sigi yɔrɔ o yɔrɔ la n mako b'a la n ye ɲinini kɛ ala fɛ a bɛ ala de bolo ni ala ye tracteur di ma an bɛ sigi kɛnɛgɛrɛ kan ni ala ye siw janya inchallah o bɛ fɔ ɲagɛrɛ ma min ni tɛ kelen voilà ay tigɛrɛ ba fɔ Sidibe dugutigi kulu bɛ k'i sɛnsɛn ka taa cɛncɛn kan yanni kulu ka se cɛncɛn kan i ko kɔrɔfɔ laban dɔ b'i bolo e bisimila bon o tɛ dɔwɛrɛ ye jamana yɛrɛ hamina ko de y'o ye parce que a bɛ ne haminen fo ka n bɔ n bɛn nɔ o ye mun ye
yan ye Sɛnɛkɛ dugu de mɔgɔ min bɛ yan n'a bɛ bɔrɔ 100 ni 200 kɛla a ka ca i y'a faamu mais nɔ tɛ yela la o nɔ tɛ yela la kun jumɛn par exemple an filɛ a kɔnɔ sisan tiga kilo bɛ yɔrɔ mun sisan bɛɛ b'a lɔ mais a tɛ san na de a tɛ taa la an tun b'a juru don de ka taa Kayinkaw bolo a dɔw bɛ sɔrɔ a dɔw tɛ sɔrɔ bon ne kɛ n b'a ɲini faamaw fɛ gouvernement fɛ vraiment an na fɛnw bɛ se ka bɔ an bolo cogo mun k'a san o de vraiment o y'an haminako de n'an y'a fɔ ɲɛfɛla mɔgɔw ye olu a bɛ taa la wa a tɛ taa la an t'a dɔn mais comme nin ye occasion de ye ne bolo n fana ka n dama kasi faamaw ye vraiment u k'a lajɛ hali ni usine de transformation bɛ kɛ u ka yen jate minɛ comme a fɔra ko dɔw farala sɛnɛkɛlaw la budget kan mais an m'a yɔrɔ ye fɔlɔ dɛ an m'a yɔrɔ ye a san fɔlɔ an ye engrais subventionné len sɔrɔ bon ɲinan o ma sɔrɔ y'a ye n'o tɛ san fɔlɔ an y'o sɔrɔ mais ɲinan o ma sɔrɔ bon an dun y'a jate minɛ o y'a nafa dɔ ye bon n'an ka feerefɛnw fana bɛ bɔ an bolo cogo min u ka ɲɛɲini o fana ma dɛ n'o tɛ u b'an bolo an tɛ se k'a dun bon yan dɔrɔn tɛ se k'a dun ni cogoya ma ɲini a bɛ bɛn ma i n'a fɔ sirako quoi ayi sirako tɛ a tɛ san na de c'est à dire sanbaga t'a la quoi voilà sanbaga t'a la bon a kan ka san n'a y'a sɔrɔ a bɛ bayɛlɛma la quoi n bɛ k'o de fɔ quoi voilà u k'i jija vraiment u ka an ka sumanw bɛ bayɛlɛma cogo min pour que an bɛ nafa sɔrɔ o la walasa an balima sirifila filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛmukan Ciwara kanubagaw aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye bi ka bɔ Sanbaya jɛmukan Ciwara kɔnɔna na o de kɛra nin yani an ka nin kɛnɛ kuncɛ an tɛ se ka bɔ nin kɛnɛ kɔnɔna na fiyewu n'an ma foli ani barikada kɛ an ka sababu ɲuman n'o ye an fa an'an karamɔgɔ a Seyidi Serifu Usumani Madani Hayidara an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ni ce aw ka ɲamada fɛ aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma diɲɛ waati wɛrɛ wa salam Yangaw yo anite dabanda kamale Sɛnɛkɛ bali yo daba sangunde kadoma